Radio Joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔba an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi alamisa limanaw min ye ayiwa aw ka jɛmukan ye n'o ye kunnafoni gafew ye olu lakali waati sera an fɛ yan nɔ limanaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn min ye ni laadala jɛmukan ye a bɛ sigi don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma ni ala ma foyi kan na an bɛ ye nin kɛnɛ in kan limanaw kunnafoni sɛbɛnw mana kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan k'o sɛbɛn k'o fasiri kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔna la kumana anw bɛ gafe ninnu ɲini ka na u da an ɲɛkɔrɔ kunnafoni minnu bɛ yen n'an b'a dɔn k'a fɔ olu nafa bɛ bonya jamanadenw kan kosɛbɛ an b'an da don olu la k'olu lakale aw ye aw ka sigiyɔrɔ la aw bɛ se ka bɔ jamana kunnafoni kalama cogo min na sabu a fɔra ten ko kunnafoni ye hakɛ de ye sanko duguba kɔnɔna la i mana kɛ duguba sigibaa ye ka ban kuma kow ka ca wulikajɔw ka ca o kumana a ka kan i ka bɔ jamana kunnafoni kalama limanaw kumana o ye anw ka baara ye nin y'an sigilen o de kɛnɛ kan jɛka baara don bi sɔgɔmada in na kumaso kɔnɔna la an maa fila sigilen bɛ k'an ɲɛsin ɲɔgɔn ma min ye musa sanogo ye ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la ka kunnafoni ninnu lase aw ma balimakɛ amadu jalo min ye bɔlɔlɔ kana fana na maa dɔw bɛ olu de bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛ Augustin Eshobi ale bɛ bɔ Bɛnɛ min ye awa Lamini Kulubali ale bɛ bɔ Mali la ka taa se min ye Isufu Sangare Isa Jabikile ani Musa Hayidara ninnu bɛɛ lajɛlen maliyɛnw ye jɛka baara tɛ wa limanaw ni an sigilen kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn gafew bɔra an sigikun y'o ye gafe minnu b'an bolo kɔrɔ yan o ye Nouvelle Patrie ale bɛ yan l'Indépendant bɛ yan min ye la lettre du peuple ale bɛ yan le soir de Bamako ale bɛ yan min bɛ Nouvelle Horizon fana kofɔ ale fana bɛ yan limanaw ni fasiridi sɛbɛn ninnu sisan an bɛna ninnu de lakale aw bɛ se ka bɔ jamana kunnafoni kalama cogo min na awa an t'a bila dagirinda la min ye fasiridi sɛbɛn min n'an b'a fɔlɔ la o ye Nouvelle Patrie limanaw Nouvelle Patrie n'o ye faso kura ye a kumana Nouvelle Patrie ko a kumalen bɛ jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Alpha Umaru Konare ale tun ye awa démocratie n'o ye bɛɛya ye a kun y'a hakilila di a mɛnna kabi waati min na a bɛ fanga la a kun ye sɛbɛnni yɛrɛ k'a ka gafe dɔ n'a y'o sɛbɛn limanaw Alpha Umaru Konare ka o kuma la a ko bɛɛya n'o ye démocratie ye bɛɛjɛ fanga dɔw ko ten limanaw jala k'a fɔ ko bɛɛya maa kana bɛɛya kɛ i b'a fɔ ko fɛn min tɛ awa ban walima fɛn min tɛ ban fɛn ye don dɔ i bɛ se k'i sigi a kan k'a fɔ démocratie dabɔra min kama dan bɛ se ka sigi a la limanaw e ko an t'o de kɔnɔ bi an bɛ sɔrɔdasi fanga de kɔnɔ sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu ye fanga ta yɔrɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye sɔrɔdasiw ka fanga ta Mali kɔnɔ limanaw nin y'a siɲɛ damadɔ ye Mali kɔnɔ yan awa min bɛ tali kɛ awa finitigiw olu bɛ fanga ta k'a sɔrɔ ni hali sɛ ma wuli ka bɔ a fan kan fasiridi sɛbɛn in ko Nouvelle Patrie a ye ɲininkali min kɛ o la o de ye k'a fɔ ko yalima fanga min bɛ yen sisan n'o ye furanjɛla fanga ye ni finitigiw b'a ɲɛmaaya la yalima ko waati jumɛn de min ye finitigi ninnu ye o bɛna taa ka bɔ jamana in a ɲɛmɔgɔya la ɲininkali de filɛ nin jamanaden caman maliden miliyɔn caman bɛ ka ni ɲininkali in kɛ i yɛrɛ la bi nka jaabi min n'o bɛ se ka di a la jamana o de ye k'a fɔ Alpha Umaru Konare jamanakuntigi kɔrɔ ale tun ye nin kuma fɔ awa n'i y'a lajɛ siɲɛ fila awa Mali kɔnɔ yan finitigiw ye fanga ta fo ka se siɲɛ saba yɛrɛ ma nka fasiri kɔni ko siɲɛ fila a ko san 2012 waatiw la yɔrɔ coup d'état kɛra Mali la yan finitigiw de ye fanga daraki o bɔlen kɔ ye san 2020 i kɔrɔ yan min ye o finitigi kelenw ye olu fana ye fanga minɛ awa k'a sɔrɔ ni a ma kɛ ni hali gɛlɛya yɛrɛ ye o la sa limanaw n'i ye nin bɛɛ lajɛlen jate minɛ min ye jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye président Konare ye awa ale tun ye nin kuma in fɔ k'a jɛya i b'a fɔ ko ntori tɛgɛ min ye Alpha Umaru Konare ye yɔrɔ ale de kɛra jamanakuntigi fɔlɔ ye kabini bɛɛya nana Mali la ale de kɛra a jamanakuntigi fɔlɔ yɛrɛ ye limanaw a waati la a ko tiɲɛ don démocratie awa fɛn don min ni a dabɔra de jamana ka se ka lamara bonya ni karama kɔnɔna la maa si kana dangari kɛ maa si la a kana kɛ i b'a fɔ diyagoyala ko sabu Ala ye maa o maa da limanaw Ala yɛrɛ ma diyagoyala ko sigi mɔgɔw kan o janko k'a fɔ anw buna hadamadenw yɛrɛ dama an k'a fɔ k'an bɛ kow diyagoya ɲɔgɔn kan ko jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Umaru Konare yalima maa b'i yɛrɛ ɲininka de ale ka gafe dɔ bɛ yen n'a ye gafe in sɛbɛn limanaw ko min ma ko Alpha Umaru Konare un africain du Mali limanaw o gafe in kɔnɔna la ani faransikanw ka awa kunnafonidila maa 9 ɲɔgɔnna de jɛra ka gafe in sɛbɛn o dɔ ye Bernard Cataneo ye limanaw gafe in sɛbɛnnen fɛn caman kuma caman de fɔra a kɔnɔ n'o bɛ kuma bɛɛya yɛrɛ kan Mali dɔrɔn tɛ diɲɛ fan caman fɛ
yɔrɔ Alpha Umaru Konare a ye Mali jamana kuntigiya kɛ o kɔfɛ ka tila ka farafina yɛrɛ n'o ye Union africaine commission de l'Union africaine a y'o ɲɛmayaw kɛ waati la a kun tɛ sɛgɛn fiyewu ka kuma min ye bɛɛya kan awa tani ka segi a kun b'o kɛ ni bɛɛya kelen kan limana Alpha Umaru Konare kuma minnu fɔ min ye démocratie kan a ko démocratie ye fɛn de ye fɛn min bɛ yen ni awa a bɛ se ka tiɲɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen k'a bɛna fɔ denyɛrɛnin de denyɛrɛnin yɔrɔ ale kɔni bɛ lamɔ de n'i y'a ye jogojugu sira kan i b'a bɔ o sira kan ni i bɛ sɔrɔ k'a bila awa sira ɲuman kan démocratie bɛna fɔ ten de nka k'a ta de k'a fɔ ayiwa nin b'an bolo an ka tɛmɛ n'a ye ten awa don dɔ la a bɛ se ka tiɲɛ an bolo bi bi in na e ko bɛɛya tɛ nin ye Mali kɔnɔ a b'o sira de kan sabu a kun dabɔra min kama a bɛ n'a fɔ bi malidenw caman yɛrɛ ko k'u nimisara awa min ye bɛɛya la nka Alpha Umaru Konare kun ye nin kuma fɔ dɛ a ko démocratie ye tɛ fɛn ye fɛn min bɛ se ka kɛ badabada ye n'a ma lamara ka ɲɛ walima n'a ma lasago ka ɲɛ a na kɛ lasagobaliya in o de kɛra sababu ye bi in na awa minnu b'an ka fanga ta limana walima minnu ka baara ye jamana lakanani ye olu de bɛ awa fanga la bi n'o ye finitigiw ye limana ko n'i y'a lajɛ ni Alpha Umaru Konare ka gafe min n'a y'a sɛbɛn n'a ko Alpha Umaru Konare un africain du Mali o gafe in kɔnɔna la limana ko maa minnu fɔra kɔ a yɛrɛ fɔra maa minnu kɔ jamana kuntigiya la limana n'i y'a lajɛ k'a daminɛ Ibrahim Boubacar Keita yɔrɔ ale coup d'état kɛra la o kɛra an kɔrɔ yan Général Amadou Toumani Touré limana ale fana ka fanga tara ale yɛrɛ de fɔra Alpha Umaru Konare kɔ limana ko coup d'état kɛra o la nin bɛɛ kɛra finitigiw ka nani sababu ye fanga la limana n'i y'a lajɛ k'a daminɛ Amadou Aya Sanogo ale ye Amadou Toumani Touré gɛn ka bɔ fanga la k'i sigi a nɔ na limana o kɔfɛ min ye awa Jɔnkunda Tarawele ale Jɔnkunda kelen in fana sigilen fanga la limana a ka fanga awa a kɛra i b'a fɔ ko a k'i cɛ fanga in tigiya la sabu fanga de kun kɛra tɔgɔ ye dɔrɔn Jɔnkunda Tarawele bolo n'o tɛ fanga in a ko bɛɛ lajɛlen kun bɛ munumunu Amadou Aya Sanogo de kɔrɔ n'i y'a lajɛ an bɛ don min na ko bi min ye Alpha Umaru Konare maa kelen min bɛ yen n'a ye fanga kɛ Mali kɔnɔ yan k'a ban san 10 limana k'a sɔrɔ ni fanga man darakɛ a la fanga in kɛra lafiya la k'a ban lafiya la limana ko jamana kuntigi minnu bɛ yen n'olu fɔra Alpha Umaru Konare kɔ a fɔra minnu kɔ olu kun kan ka kalan sɔrɔ k'a fɔ Alpha y'i ka fanga in mara cogo di sango a ye gafe min yɛrɛ sɛbɛn ni démocratie kuma b'o kɔnɔ n'o ye Alpha Umaru Konare un africain du Mali ye ko IBK ka taa se Amadou Toumani Touré ninnu ma ninnu bɛɛ lajɛlen kun kan ka nin gafe in kalan k'a dɔn k'a fɔ ayiwa an fɔra maa min kɔ a y'a ka fanga mara san 10 awa ko sɔrɔdasi ma hakilila ta k'a fɔ k'a bɛ fanga minɛ na jango k'a fɔ ko ka fanga daraki limana kabi san 1991 yɔrɔ wulikajɔ minnu kɛra n'o kɛra sababu yɛrɛ ye a fɔra k'a fɔ ko bɛɛya ka na Alpha Umaru Konare ka gafe in kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko a kun t'i n'a fɔ ko maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko kumaɲɔgɔnya kun tɛ yen dɛ kumaɲɔgɔnya kun bɛ yen nka kumaɲɔgɔnya in k'a kɛ i b'a fɔ jamanadenw yɛrɛ dama de ka hinɛ ɲɔgɔn na walima ka ɲɔgɔn lamɛn bonya ni karama kɔnɔna la walima ka ko jagoya maaw kan o de kun tɛ yen an bɛ don min na ko bi o bɛɛya min ni jamanadenw sɔnna ka na ni o ye san 1991 o bɛɛya in dɛ limana a ma lamara ka ɲɛ a ma lamɔ ka ɲɛ ni den ma lamɔ ka ɲɛ yɔrɔ i b'i sigi ni gɛlɛya bɛɛ lajɛlen a nɔfɛ an bɛ don min na ko bi Mali de b'o sira kan bi n'i y'a lajɛ politikimaa minnu bɛ kuma la bi ko fo ka kalata labɛn limana o politikimaw k'u ma fɔ jigi kɔ sabu an bɛ don min na ko bi ministre min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ yɛlɛmani kow ni kalata kow ma réforme politique et institutionnelle min ye ni ministre in ye ale ye kuma fɔ kɔsa in na o bɛ se ka politikimɔgɔw k'a fɔ k'u jigi bɔ hali kalata kan sabu a ko loi électorale n'o ye sariya ye min talen bɛ kalata ko la an ka jamana kɔnɔ k'o tɛ bolola o tɛ senna an ka jamana kɔnɔ nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ Mali furanjɛla fanga min bɛ senna bi ko bando b'a la wa jamanadenw kan k'u sigi sa ni furanjɛla fanga ye min ni maa tɛ se ka i sigi a bando kan Sori de Moti limana ale de nin sɛbɛn an y'an bɔ Nouvelle Patrie kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min n'an ko a ma l'indépendant limana a kumana an bɔra ka kalata ko kuma min fɔ l'indépendant fana da donnen b'a la sabu jɛrɛjɛkulu kura min
an bɛ se k'a fɔ ten sabu olu de kɛra sababu ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirila jɛrɛjɛkulu in tilalen bɛ bi a bɛ se jɛrɛjɛkulu 3 walima 4 ma M5 RFP de ko don limana M5 RFP bolofara min bɛ yen n'u k'a ma ko M5 RFP Malikura awa ko olu fana kɛn bɛ ka wele dakan da ɲɔgɔn ma bi ko u bɛ fɛ ka cɛbɔ kɛ k'u bɛ fɛ k'u tɛgɛ ɲɛsin maa dɔ ma o ka kɛ olu ka ɲɛmaa ye walima u ka kɛ maa ye min bɛ se k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ don nataw la o la M5 RFP Malikura l'indépendant kɔnɔna la bi u ka kuma bi yan ko kalata kura minnu bɛ yen n'olu bɛ ka labɛn an ka jamana kɔnɔ yan walasa ka se ka dansigi kɛ furanjɛla fanga na min b'an kunna ko M5 RFP tɔndenw k'u ye wele dakan bila ɲɔgɔn ma kunungo yɛrɛ février kalo tile 5 ɲɔgɔnye de la ɲɔgɔnye min n'a comité stratégique bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ ka ye n'i y'a lajɛ min ye M5 RFP Malikura maa min bɛ a kotigɛ la bi o ye premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe ye ale kɛrɛfɛ ministre kɔrɔ in min ye Koniba Sidibe min bɛ président de la jeunesse Abdelkader Konate ka taa se docteur Burama Afu Traoré ani madame Marega docteur Fatoumata Kulubali ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn in kɛnɛ kan kunungo Banangabugu la Bamakɔ sigida 6nan kɔnɔna la min ye tɔnden ninnu ye u ka nin fara ɲɔgɔn kan limana dɔwɛrɛ tɛ dɛ u yɔrɔ wele bilala réseau patriotique pour le renouveau de l'émergence n'u kama réparé ani mouvement tous ensemble pour le Mali motema ani M5 yɛrɛ limana ninnu ka fara ɲɔgɔn kan kun ye mun ye o kɛlen kɔ ka kuma jamana yɛrɛ kɔnɔna kibaruyaw ka kalanko b'o la min ye lakanako ani sifinnakaw ka baarako u ka sɔrɔ k'u da don kalatako la min ye docteur Burama Afu Traoré motema ale y'a jira k'a fɔ M5 RFP Malikura ta kana kɛ dɔrɔn u faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'u k'a lajɛ u ka ci bila ɲɔgɔn ma comité stratégique tɔgɔ la kalata minnu bɛ k'u labɛn n'o ye jamanakuntigi kalataw ye k'u ka ɲɛmɔgɔ sugandi joona min bɛ se ka i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ olu ka M5 RFP tɔgɔ la jamana waati min na jamanakuntigi kalata yɛrɛ kuma bɛ sen na M5 RFP Malikura kɔni hakilila bolila nin de ka bi o de la Modibo Sidibe min n'ale bɛ M5 RFP kotigiya la ale ka sɔrɔ k'a fɔ ko sifinnakaw ye kuma min fɔ nin ye ko olu b'u kɔ ko Mali sifinnakaw man ka sigi k'a fɔ de ko politiki ɲɛmɔgɔ aw de ka bila ɲɛfɛ ni denmisɛnninw yɛrɛ ye nin hakilila ta k'u bɛ ɲɛmɔgɔ ɲini walima u bɛ maa bila u ɲɛ u ka se ka kalata u ka kɛ cɛbɔ ye M5 RFP cɛbɔ ko dɔwɛrɛ tɛ olu ma olu kɔni na tugu o de kɔ jamana kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasirisi sɛbɛn min n'an b'o ta tɔgɔ ye ko la lettre du peuple limana fasodenw ka lettre a kumana la lettre du peuple sɛgɛsɛgɛli min kɛra kɔsani na ministriso min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna vérificateur général ale ka sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ a jarala k'a fɔ ko 350,000 ɲɔgɔnna k'o de ma taa a taayɔrɔ la n'i y'a lajɛ directeur des finances et du matériel o min bɛ ministriso in kɔnɔna la yen nɔ tɛgɛden kɔni ɲɛsinnen bɛ ale de ma ko ministre yɛrɛ u t'a fɛ walima u tɛ fɛ ka ministre yɛrɛ de ka baara ɲuman ye olu de wulila ka nin tɔgɔjugu sugu bɛɛ lajɛlen ta ka da ministre in kan n'o ye Abdulkasim Fɔnba ye fasiri la lettre du peuple ko kuma ninnu kɔni sɛgɛnna de u bɛ sɛgɛn nka ko ministre kɔni tɛ tulo dayɛlɛ ka bɛn ni ninnu ka kumaw ye sabu ministre in n'o ye Abdulkasim Fɔnba ye ministre min n'a a ka baara ɲɔgɔn ka dɔgɔ gouvernement in kɔnɔna la sabu jɔnni de bɛ sɔn k'a fɔ de ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ e yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw wele ka na i yɛrɛ ka cakɛda la k'a fɔ a ye n ka cakɛda sɛgɛsɛgɛ gɛlɛya min b'a la o ka se ka dɔn ko ministre tɛ gouvernement in kɔnɔ gouvernement ministre min n'o y'a ɲɔgɔnna kɛ yalima ko jɔnni de bɛ wuli tuguni k'a fɔ ko ministre wari min filɛ n'o ye 350,000 ye k'o tununa walima o taayɔrɔ ma dɔn DFM ni a n'a ɲɔgɔnnaw fɛ ko ministre sen b'o la limana direction des finances et du matériel DFM min bɛ ministère de la jeunesse et des sports construction citoyenne et de l'éducation civique jarala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli 2 de kɛra sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ o kɛra ministriso in yɛrɛ kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛli 2nan bureau du vérificateur général ale y'o kɛ sɛgɛsɛgɛli 2nan min kɛra vérificateur général fɛ dɛ o min ni o bɔra kɛnɛ ma hali n'a sɔrɔ la fɔlɔ in o ma danganamaya nka 2nan in vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli o de dara kɛnɛ kan o de kuma de bɛ senna nin waati in na jamana jarala k'a fɔ bɛɛ kɔni bɛ ka jalaki de bɛn ministre kan k'a fɔ ko ale ye
a sen bɛ ko in na. Limanaw n'i y'a lajɛ ko fila bɛ yen maa hakili bɛ t'o la fo ka taa se 3 ma. Fɔlɔ ye mun ye o ye k'a fɔ minisiri fɔnba ale yɛrɛ de ye ni sɛgɛsɛgɛli kulu 2 in wele vérificateur général ani sɛgɛsɛgɛli kulu wɛrɛ k'u ka na n'o ye inspection interne ye u ka se ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ ale yɛrɛ ka minisiri so in na. Malidenw kɔni b'a dɔn bɛɛ kɔni hakili b'a la k'a fɔ k'u ma minisiri ye k'a to baara la a yɛrɛ ka vérificateur général wele ka tila ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw wele n'o ye vérification interne ye ko ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ a ka minisiri so la. O minisiri ale o malidenw kɔni hakili t'a la ko o minisiri bɛ Mali kɔnɔ yan. O mana bɔ yen limanaw filanan ye mun ye o ye k'a fɔ ko min ye minisiri in ye Mali sariyaw la walima Mali foroba cakɛyɔrɔw taabolo la minisiri tɛ maa ye maa min bɛ yen ni wariko kalifalen b'a la min ye secrétaire généraux ni directeur des finances ye wariko kalifalen bɛ olu de la olu de bɛ minisiri so wariko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ. Yalima mun bɛ taa minisiri tɔgɔ don wariko la ale min yɛrɛ ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ. Kuma sabanan ye mun ye maa hakili bɛ to mun na o ye k'a fɔ ko san 2023 ka taa bila utukalo la san 2024 minisiri in ale kun tɛ baara yɛrɛ la sɛgɛsɛgɛli in daminɛna waati min na. N'i ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ i bɛ se k'a faamu teliya yɛrɛ la k'a fɔ nin sɛgɛsɛgɛli min kɛra nin ye maa minnu bɛ kuma la k'a fɔ k'u bɛna jajugu ta ka da minisiri kan a ka baara min bɛ senna limanaw k'a tɔgɔ tiɲɛ Abdul Kasim Fɔnba maa min don bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ gouvernement kɔnɔna la ale kelen de bɛ kalo o kalo kunnafonidilaw wele k'a f'u ɲɛna baara min kɛra n ka minisiri so la a filɛ nin ye ne yɛrɛ bɛ fɛ ka min kɛ a filɛ nin ye. Limanaw o n'a ɲɔgɔnna caman minisiri tɛ gouvernement in kɔnɔ min bɛ o baara la ni maa hakili bɛ se ka t'o la. Yalima ko minnu bɛ kuma la minnu bɛ kule la kuma bɛɛ k'a fɔ ko k'a daminɛ Bangɔni Fasiri bɛ k'a fɔ tan dɛ ko Bangɔni Dawudabugu walima yɔrɔ wɛrɛw la Bajalan k'olu de bɛ kuma la ka se ka minisiri ka tɔgɔ tiɲɛ sugu bɛɛ ta ka d'a kan nin sɛgɛsɛgɛli in hukumu kɔnɔ ko nka a mana kɛ cogo o cogo tiɲɛ don i jugu ye sɔnsan ye nka a tulo ka jan i bɛ se k'o fana fɔ dɛ ko minisiri Abdul Kasim Fɔnba maa min don bi maa min ka baara jɛlen bɛ i n'a fɔ ntori tɛgɛ gouvernement in kɔnɔ ni tɛgɛ bɛ sin maa ma bi o ye Abdul Kasim Fɔnba minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna. Kunnafoni filɛ limanaw ne kɔni ka kuma tɛ an ye nin bɔ la nouvelle n k'a fɔ la lettre du peuple kɔnɔ aw bonya b'a la. Fasirili sɛbɛn min n'an b'o ta a tɔgɔ ye ko le soir de Bamako limanaw a kumana l'américain ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Donald Trump ye a ye dɛmɛ tigɛ limanaw dɛmɛ tigɛra ko tile 90 ɲɔgɔnna ko a bɛ fɛ k'a ka fanga ka taabolo kura ɲini a la. N'i y'a lajɛ jamana minnu bɛ yen ni l'américain ka dɛmɛ bɛ ɲɛsin u ma dɛmɛ in tigɛlen a bɛ ka kɔlɔlɔ lase u ma dɛ. A jala k'a fɔ ko l'américain ka jamanakuntigi sigi kan ko a bɛ fɛ ka dɛmɛ minnu bɛ kɛ ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko dɛmɛ in a b'a tigɛ fɔlɔ tile 90. Limanaw an ka jamana an bɛ dɔ sɔrɔ a la sabu a jɔla k'a fɔ ko Mali kɔnɔ yan dolari wari miliyɔn 700 o bɛ na dɛmɛ yɛrɛ la ka bɔ l'américain jamana na. N'i y'a lajɛ limanaw ko dɛmɛ ninnu a bɛ se o de ma ka ɲɛsin hali AES jamanaw ma o bɛ se dolari wari miliyɔn 700 ma. Mali ta y'a la dolari wari miliyɔn 60 ɲɔgɔnna ye. Mali kɔnɔ yan cakɛda min bɛ yen ni l'américain ka dɛmɛ caman de bɛ tɛmɛ o fɛ o ye USAID de ye. Ko USAID bilama ale ka baaraw programme bɛɛ lajɛlen sonsɔrɔna a kɛra sababu ye bi Mali ka baara ɲɔgɔnya a kɛra programme bilatéraux ni multilatéraux n'o ye ani jamana 2 walima 3 ni ɲɔgɔn cɛ baaraw kɛlen bɛ sababu ye bi ka gɛlɛyaba de don a la. Ko hali o yɛrɛ tɛ Mali ni jamana 2 tɔ min bɛ AES kɔnɔ Burkina ni Niger l'américain ka dɛmɛ caman de bɛ ta ka ɲɛsin nin jamana ninnu ma. Min ye gouvernement américain yɔrɔ maa tɛna ko jagoya u kan u ko ko olu ka baara u b'a sonsoro fɔlɔ dɛmɛ nasiraw la limanaw o de kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi ka ɲɛsin AES jamanaw walima farafinna jamanaw caman ma bi. An bɛ don min na ko bi USAID yɛrɛ ka baaraw ko a y'a jɔ Mali la yan a kɛra sababu ye bi nafolo caman limanaw min jɔra min dɛmɛ tigɛra bi. L'américain yɛrɛ ka dɛmɛ bɛ se jamana min ma bi limanaw a bɛ se jamana 120 ma. USAID min n'o bɛ jamana caman na Mali b'o la ko baarakɛlaw fana ka baaraw sonsorola a bɛ se baarakɛla maa 1000 ɲɔgɔnna ma minnu ka baaraw sonsorola yɔrɔ l'américain u ye kojugu kɛ dɛ. Limanaw an bɛ don min na ko bi Mali la yan
n'i y'a lajɛ cakɛda caman de bɛ yen i n'a fɔ kalanko nasiraw baloko nasiraw a n'a ɲɔgɔnna caman min ye hali dɛmɛ nasira la buna hadamadenya taasiraw la ko 100 o 100 30 lamɛrikɛnw bɛ dɛmɛ kɛ o la nin bɛɛ lajɛlen san o san dolari wali miliyɔn 100 o de bɛ don o la san o san limanaw o mana bɔ yen min bɛ tali kɛ min ye Imam Mamudu Diko ale ka naniko la a kuma cayalen bɛ dɛ Imam Mamudu Diko nka sigasigana bɛ a ko la ko kabi jamana wɛrɛ la Imam Mamudu Diko bɛ dunanya la nka a ka nani kɔni hali n'a sɔrɔla a kɛrɛfɛmɔgɔw y'a kuma fɔ ko a ka segili o bolodalen bɛ ka bila février kalo tile 14 na nka ko sigasigana b'a la fasirikɛla Laya Jara a ko sigasigana min don a bɛ n'a fɔ Imam Mamudu Diko yɛrɛ a bɛ fɛ ka kuma ta a bɛ ka labɛn kɛ a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw ka masuruna kuma ye nin ye ko Imam Mamudu Diko a tɛna mɛn yɛrɛ a ka nin naniko kuma in na a bɛ sɔn ka kuma ta ka kuma mɔgɔw ka se ka mɔgɔw kunnafoni nka limanaw nani kɔni sigasigana b'a la fɔlɔ hali n'a sɔrɔla a kɛrɛfɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka labɛn caman sabati ka wulikajɔw kɛ k'u na wuli k'a kunbɛn dununi b'a la k'o ta k'a kunbɛn aéroport président Modibo Keyita la février kalo tile 14 natɔ in na limanaw nka Imam Mamudu Diko ka nani la jɛrɛjɛkulu caman de bɛ yen i n'a fɔ min ye jɛrɛjɛkulu min bɛ finitigiw yɛrɛ dɛmɛni ko la bi olu kɛlen bɛ k'a fɔ bi ko u na n k'a fɔ damakasi sɛbɛn k'o ta ka ɲɛsin a ma nka hali n'a sɔrɔla an bɛ waati min na ko sisan damakasi sɛbɛn in ma don fɔlɔ n'o ye plainte ye nka maa bɛ se ka siran mun na o ye k'a fɔ Imam Mamudu Diko yɛrɛ nɔfɛ kɛrɛfɛmaa dɔ n'o ye Dunga ye waati dɔ la ale tun ko k'a bɛ taama o kɛra kalo laban in yɛrɛ la k'a bɛ taama nka ale ka taama balila k'a fɔ ko a tɛ se ka taama o bɛɛ bɛ se ka maa siga k'a fɔ Imam Mamudu Diko hali ni maa ma fɛn fɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi ale kɔni fɛla ani jamana ɲɛmɔgɔw cɛ siga de b'a la limanaw o mana bɔ yen banabaatɔ minnu bɛ yen ni bon bana y'u sɔrɔ n'o ye kansɛri bana ye olu de bɛ ka dɛmɛ ɲini jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita fɛ bi ko k'a lajɛ fura min bɛ kɛ u ka bana furakɛli ye ko fura ninnu wari de ka ca u k'a lajɛ fura ninnu a ka don AMO la n'o ye assurance maladie obligatoire ye n'i y'a lajɛ san o san février kalo tile 4 o de ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min taara diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ko ka kansɛri bana n'o ye bon bana ye ka kɛlɛli ɲɛnamaya o de la hali n'a sɔrɔla Mali faamaw kɔni bɛ jija sugu bɛɛ lajɛlen la nin bana in k'a kɛlɛ nka ko fura min bɛ kɛ bana in na limanaw fura wariw ka ca kosɛbɛ fura ninnu caman tun bɛ yen a tun bɛ AMO la nka ko fura ninnu caman fana tilala ka segin ka bɔ AMO la waati kelen banabaatɔ ninnu u sigilen bɛ ka min kɔnɔ o ye k'a fɔ ko régime d'assurance maladie universelle n'o fana ye AMO suguya dɔ ye min bɛna tali kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen se b'i ye o se t'i ye o bɛɛ bɛna don o la yan'o de bilali la senkali cɛ ko banabaatɔ kɔni bɛ ka dɛmɛ ɲini jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita fɛ bi a k'a lajɛ fura sɔngɔ ka ca min ye kansɛri bana yɔrɔ a kansɛri bana in caman bɛ musolakaw de sɔrɔ i n'a fɔ sin bon bana walima wolonugu bon bana o de bɛ kɛ sababu ye bi ka musolakaw sɛgɛn caman bɛ yen o bɛ togodaw la yan'olu ka kɛnɛyasobaw sɔrɔ o ka gɛlɛn kosɛbɛ ko Médecins Sans Frontières yɛrɛ ale de bɛ ka dɛmɛ kɛ nin bana in na kosɛbɛ bi ale n'an ka minisiriso min bɛ kɛnɛyako kunna n'i y'a lajɛ ko bana in yɛrɛ min ka jugu a la kosɛbɛ o de ye kunnafoni tɛ di a ko kan ani ni bana in y'i sɔrɔ yan'i ka bɔ a kalama k'a fɔ i bɛ taa i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ o de y'a la gɛlɛmama yɔrɔ yɛrɛ sabu bana bɛ dɔw minɛ bana bɛ juguya fo ka se hakɛ dɔ la a juguyalen kɔ yɔrɔ bana juguyalen furakɛli o ka gɛlɛn o ka fisa yan'a k'i sɔrɔ i ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ o de la wele bila bɛ musolakaw caman ma u ka sɛgɛsɛgɛli de k'u ka taabolo ye yanni bana ka juguya nka o t'a bali ko min ye jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan bi kansɛri bana bɛ minnu na u ye wele bila jamanakuntigi de ma a k'a lajɛ fura ninnu ka se ka don AMO la walasa a sanni ka se ka nɔgɔya limanaw o de ye kunnafoni yɛrɛ ye maa bɛ se k'i hakili to min na nin fana ye kunnafoni min ni a kɔni man di sabu a jala k'a fɔ kasara de don min kɛra Safo sugu la kunungo yɛrɛ limanaw Safo filɛ nin Kati mara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la don ɲumana sugu limanaw a jala k'a fɔ ko taa de wulila don ɲumana sugu la kunungo araba février kalo tile 5 yɛrɛ
jagokɛlaw bɛ labɛn na waati min na ka ka dɔgɔkun kɔnɔna sugu n'o ye dɔgɔkun sugu min bɛ jɔ ka se ka u ka sugu jɔ baaraw sigi ko maaw balila ta de la ka gaw minɛ ani sigiyɔrɔw bɛɛ lajɛlen ta y'a bɛɛ lajɛlen de minɛ limanaw ko nin tasuma mɛnɛ min filɛ nin kɔni ta siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana in kɔnɔ yan kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ sugu de bɛ jeni dɔw b'a fɔ ko courant nɔ don n'o ye énergie du Mali ka courant ye nka dɔw fana ta ye ŋaniya juguya yɛrɛ dɔw de bɛ taa hali tasuma bila sugu ninnu na ka se ka sugu ninnu jeni n'i y'a lajɛ a ma mɛn yɛrɛ Gawo sugu ni Mopti sugu ni ɲɔgɔnna tasuma de fana wulila ye hali Faba la yan Bamako yan nɔ a jala k'a fɔ Amudalayi min bɛ centre islamique kɔfɛla la min bɛ sugu dɔ bɛ yen tasuma y'o fana jeni ka minɛnw bɛɛ lajɛlen jeni jagokɛlaw kɔni ta kɛra o jɔlen ɲɛ b'a la se foyi t'u ye min kɛra don ɲuman na kunungo yɛrɛ Kati cercle kɔnɔna la o fana kɛra nin cogoya la u ka sugu bɛɛ lajɛlen de jenina gaw n'a ɲɔgɔnnaw sera sa wulikajɔ de ka kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin tasuma ninnu kun jumɛn de bɛ k'a sababu ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw an b'a kuncɛ ni fasirili sɛbɛn min ye a tɔgɔ ye ko Nouvelle Horizon a kumana limanaw n'i y'a lajɛ halisa ji bɛ da Mali ni CEDEAO n k'a fɔ AES ni CEDEAO cɛ farali halisa wulikajɔw de bɛ sen na diɲɛ ɲɛfɛ o la sa Nations Unies ka bolofara min bɛ yen n'o ɲɛsinnen bɛ farafinna tilebiyanfan a koɲɛw ma Alliance des États du Sahel AES Mali ni Burkina ani Niger yɔrɔ olu ko CEDEAO ni CEDEAO kɔni farala fo ka taa se don min na sa olu kɔni ka segili o tɛ kɛ bilen fo o baara kɛra février kalo tile n k'a fɔ janvier kalo tile 29 tɛmɛnen san 2025 nin farafarali min kɛlen filɛ nin ye limanaw Sahel jamanaw tɛna to o kelen na a bɛ n'a fɔ o kuma de bɛ sen na min kɛra Nations Unies ka sigi min n'o ye réunion du comité de pilotage de la stratégie intégrée des Nations Unies pour le Sahel kuma sigira Sahel jamanaw tɔgɔ la o de la maa min bɛ yen n'ale yɛrɛ b'o baara la farafinna tilebiyanfan koɲɛ bɛɛ lajɛlen b'ale bolo Leonardo Santos Simao ale ko ale yɛrɛ jɔrɔlen bɛ kosɛbɛ Sahel jamana saba in Mali ni Burkina ni Niger n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u bɔra CEDEAO la u ni CEDEAO cɛ kumaɲɔgɔnya min bɛ se ka kɛ ka jɛkulu fila in k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Leonardo Santos Simao ko ale yɛrɛ bɛna i yɛrɛ bila o ci la ka kɛ maa ye maa min bɛ yen n'a fereke foyi tɛna don a ka baara la ka na kuma AES jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko a makɔnɔnen yɛrɛ don AES jamanaw kɔnɔna la ka na kuma u ni CEDEAO cɛ kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ cogo min na taa ni ka seginw bɛ se ka nɔgɔya jamanadenw kana se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ CEDEAO ni AES ka farali in na limanaw an b'a kun cɛ ni kunnafoni min ye o ye lakɔli karamɔgɔ sanfɛ lakɔli karamɔgɔw ka lahalaya yɔrɔ olu bɛ baarabila la nin waati in na n'i y'a lajɛ samasamani min bɛ minisiriso min bɛ sanfɛ lakɔli karamɔgɔw n k'a fɔ sanfɛ kalan ani sanfɛ lakɔli karamɔgɔw ka samasamani min bɛ sen na minisiri n'o ye Kansa ye k'a ye yamaruya di k'a fɔ lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ baarabila la ko k'u ka sara ko k'a tigɛ n'i y'a lajɛ ministère de la recherche scientifique ale ni syndicat de l'enseignement supérieur k'u ka samasamani a bɛna ban waati jumɛn yɔrɔ lakɔli karamɔgɔw ka baarabila fɔlɔ min kɛra heure 144 u tilala k'a jira k'a fɔ k'u ma wasa sɔrɔ k'u bɛna dɔ fara baarabila kan o baarabila yɛrɛ jamana o bɛ daminɛ février kalo in tile 3 ka taa kuncɛ a tile 8 natɔ in na n'i y'a lajɛ syndicat ɲɛmɔgɔ n'o ye Aliu Jara ye a y'a jira k'a fɔ ko gouvernement bɛna fɔ a tɛ ka olu ka ko de ta ba la sabu olu ma grève in kɛ u kunfɛ sariya de bɛ ko bɛɛ lajɛlen la prime minnu bɛ yen n'a kan ka di lakɔli karamɔgɔ ɲinikɛlaw ma enseignant chercheurs ko sariya de don a taara a mɛnna nka ko gouvernement kɛlen bɛ ka i tulo datugu a ma kala don i ɲin na ka bɛn n'u ka laɲini ye grève fɔlɔ kɛra gouvernement ma u lamɛn jango k'a fɔ k'u ka grève ta ba la grève filanan min n'o dontɔ don ba la sisan ko gouvernement de filɛ nin a sera ka lakɔli karamɔgɔw sara ni min ye o ye k'a fɔ ko ka dɔ tigɛ ka b'u ka sara la limana o fana ye sariya ye ni gouvernement ma jɛn ni grève ye a fana bɛ se ka dɔ tigɛ ka bɔ sariya la o samasamani de bɛ sen na jamanaw ɲininkali de kɛlen bɛ yalima ni samasamani gouvernement ani syndicat cɛ a bɛna ban waati jumɛn limanaw an b'a kuncɛ ni Segu kibaruya ye Segu ko u ye marabolo ɲɛma kura sɔrɔ n'o ye gouverneur kura ye
a tɔgɔ de ko général directeur général de la police kɔrɔ n'o ye commissaire général de brigade Sulemani Traoré ale de kɛra Segu gouverneur ɲɛmaa yɛrɛ ye limana waati n'a ka waati an b'a surunya k'a fɔ commissaire général de brigade police Sulemani Traoré awa ale bilala maa min ni ala ma hinɛna la awa n'a tora siraba kasara la n'o ye contrôleur général de police Alassane Traoré ale de kun ye Segu gouverneur ye a yɛrɛ fatura awa décembre kalo tile 8 tɛmɛnen in na awa waati min na a kun bɛ ka bɔ Bamako ka bɔ Segu k'i kunda Bamako ka Zanbugu fanfɛlaw la limanaw n'i y'a lajɛ awa ko ale n k'a fɔ a bilala o de nɔ na limanaw min ye commissaire général de brigade police Sulemani Traoré ale de kun ye polisiw ka ɲɛmaaba yɛrɛ ye a ka dankan n'o ye contrôleur général police Yusuf Kone ale de kɛra polisiw ka ɲɛmaa ye sisan hakililajigin don limanaw commissaire de brigade police Sulemani Traoré ale de kɛra Segu gouverneur ɲɛmaa ye sisan ko a bɛ n'i janto Segu a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen la kunnafoni filɛ limanaw a bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni gafew fana an ye nin sɔrɔ nouvelle horizon kɔnɔ o kuma na ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini fana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kɔrɔw bɛ bɔ k'o lakale aw ye aw ni ce a ka filɛliko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ